Karamɔgɔ. Ne ko bidon couvert bɛ cogo di? Cɛ fila kun b'an kan dɛ. O bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo la yɛ, muso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Karamɔgɔ. A bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo, den wolomuso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Karamɔgɔ sɔnnen don yen. Mun mana misi den kelen sɔrɔ, o b'i yɛrɛ kɛ sɔgɔmajuguba ye. A bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo la yɛ, muso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Anw ba y'a A bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo, den wolomuso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Mun mana sa kelen sɔrɔ, o b'i yɛrɛ kɛ sɔgɔmajuguba ye. O t'anw ye. A bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Soma bɛɛ tɛ layiru dafala ye. Anw y'a dafa. A bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo, den wolomuso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Anw b'a dafa. Karamɔgɔ e ye layiru caman ta ne, a si ma bɔ a sira fɛ dugu in kɔnɔ yan. Ni ne ni Larabi bɛnna kɛnɛ kelen kan, Larabi ye ko dilan n ye. O don. E ye layiru ta ne ye jama cɛla, e ma se ka ko dilan ne. Karamɔgɔ Jara ne b'i wele bi, k'a yirila i ka fitiri waleyaw man kan. Karamɔgɔ. N y'o de fɔ, ne b'i don min na i ye layiru ta ne, n y'a f'i ɲɛna, n k'a barika ɲɛ ka yela. Walifɔ. I kuma cogo dɔn. Karamɔgɔ Jɛfa balolen bɛ sɛbɛnni kɔrɔ, a ye ko dilan ne ye, ne karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye. O don. Karamɔgɔ Buwa balolen bɛ sɔgɔnafin, o ye ko dilan ne karamɔgɔ ye. O kɛra bɛɛ ɲɛna. Karamɔgɔ Jufalen sigilen filɛ, a ma se ka ko dilan. Ŋɔnifɔ. Ŋɔnifɔ. Den wolomuso bɛɛ. I k'i kuma cogo dɔn. N'o tɛ an b'i ku tigɛ yan. I bɛ ka sokɔnɔfin Buwa min fɔ, Buwa nana anw fɛ yan. Kunun yɛrɛ a ma mɛn. Ne ku tigɛ cɛ t'aw ye. I bɛ ka Jɛnfa min fɔ, Jɛnfa tɛmɛna yan sira fɛ. Ne de Jɛnfa kalan. Ŋɔnifɔ. I bɛ ka Buwa min fɔ, ne de y'o Buwa bolo kosɛbɛ. N ka nɛgɛ siɲɛ, a bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo, den wolomuso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo la. Karamɔgɔ sɔnnen don yen sa. sɔrɔ, o b'i yɛrɛ kɛ Ŋɔnifɔ i jɔ. I m'a fɔ ko ka ko de k'i yan. ko kɛɲɛ. N b'i sɔn depuis Ala y'i da ma ma deli ka min k'i ye. Siga t'o la. N b'i sɔn bi. Siga t'o la. Fo k'i sɔnbagaw ɲɛ b'i fɛ. Ha? Awɔ. Kalanden, e ka taa da la. Ka datugu. Tabarikala. Datugu. A bɛ ten de o. K'i jɔ da la. Sɔnni bɛ kɛ tan. Ayi n'i ye datugu jama tɛ n'a ye mun bɛna kɛ dɛ. E k'i jɔ. A bɛ an ka sɔnni tɛ kɛ jama ɲɛna, an ka sɔnni bɛ kɛ jama kɔfɛ de. I b'a ye i O bolo. bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo, den wolomuso bɛɛ tɛ Kalanden. Kalanden ne ko datugura. Datugura. Awɔ. O bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo, den wolomuso bɛɛ tɛ sɔgɔma wolo. Mun mana kun sɔrɔ, o b'i yɛrɛ kɛ. Gɔni bila i ka kuru ta. Karamɔgɔ. N b'a sɔn bi fo ka sɔnbagaw ɲɛ bɔ a fɛ. Aw jɔ. Gɔni tɛ ka kuru ta. Ne bɛ gɔni dɔn, ne tɛ kɔrɔ dɔn. Karamɔgɔ. Gɔni minɛ. Fugulan bɔ. O di ka na ka kuru ta. Kalanden n ka nɛgɛ siɲɛ. Karamɔgɔ. N ka nɛgɛ siɲɛ. Karamɔgɔ kuruba ye. Kuru ta dɔrɔn e ka kuru ta. E m'a fɔ ko k'i sɔn yan. Debi kelen karamɔgɔ Karamɔgɔ ni jɔ. Sinankunya kulonkɛ filɛ a tɛ kɛ wulada fɛ. E m'a fɔ ko Buwa y'i kuru la de. sɔn. E m'a fɔ ko min ko Buwa y'i O ye sɔn. sɔn. Jɛnfa min sɔn. A ye sɔn. Fo sɛbɛnni kɔrɔ. Awɔ. Donc ne de bɛ n'i sɔn. Ne Kuru ta fara. dɔrɔn. Ne pɛrɛnnen don wa? fara. E jara ne taara wele sinankunya kulonkɛ ma ɲi. Walayi n bɛna mun f'i ɲɛna.